An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangan na bi kunnafoniw la kumabaw filɛ nin ye PSDA ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni jolidiba dɔ bolodali ye ka bɛn sibiri ma novembre kalo tile 23 a kɛra a yɛrɛ jabala la 15 mugukaw fɛ yen. Farafinagun jatalaw ka ɲɔgɔn kunbɛba min ni o bolodalen don ka nin kalo in tile 30 ma kɔnɔ ka taa se janvier kalo nata tile 31 ma a ɲɛbila baaraw bɛ sen na an bɛ donni min na i ko bi. Aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Fanga ɲini jɛkulu PSDA a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni jolidi belebele bolodalen a yɛrɛ jabala la 15 mugukaw fɛ yen a kɛra ka bɛn sibiri ma novembre kalo tile 23 nin baara in sereyara maa min fɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Ali Amidu Badini de tun bɛ a n'a ka jatala Fuseni Keyita u y'an sama fɛn min na an ka ɲɛmada o fɛ. Mali jamana bilama o dogolen tɛ maa si la n'o bɛ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ wele ka taa fasoden ɲumanya ma ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ma o fasoden ɲumanya dɔ de waliyatɔ filɛ nin ye fanga ɲinitɔn PSDA maaw fɛ ni joli dili ye dɛmɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma. C'est-à-dire bi sisan an ka fangatigiw o mago bɛ dɛmɛ de la an y'a organisé dans ce sens que dɔw b'a fɔ ko soutien c'est vrai il est bon ka fangatigiw soutenir mais n'i y'u dɛmɛ fana o ka bon o jɔyɔrɔ ka bon donc dɛmɛ bɛɛ n'a ka kan dɔw y'a décidé ka marche ninnu kɛ an fɛ yan an nana an sigi i bɛ fɛn kɛ fɛn min nafa bɛ se mɔgɔ ma fɛn min bɛ mɔgɔ nafa et qui est utile pour la société c'est pour cette raison que an y'a décidé ka journée de don de sang organisée parce que kɛlɛkɛyɔrɔ la mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ bana kɛnɛya bɛ fɛnkɛw tɛ donc jeliko dɛsɛ bɛ se ka dɔw sɔrɔ donc an bɛna an b'an jeli d'u ma. Parti social démocrate africain tɔnden n'a kanubaw o bɔra caman ka bureau exécutif national ka wele jaabi ni ka kɛnɛ laɲini fa. An bɛ yan sɔgɔmada na jolidi de la an ka jamana bɛ wagati min na sisan an parti social démocrate africain n'o ye PSDA ye an y'a kanu bi ka bɔ ka yira ko an b'an ka tinitigiw kɔ an b'an ka cɛfini tabaw kɔ o de an se sɔgɔmada na ka na jolidi kɛ pour que an bɛ se ka joli d'u ma cogo min na. Fanga ɲinitɔn PSDA ka ni joli di a baaraw bɛɛ tun bɛ maa mun ka bonya kɔnɔ n'o kɛra misali ɲuman ye o de ye parti ma ɲɛma ye Ismaël Sako. An PSDA y'an hakili jagabɔ an y'a miiri k'a fɔ an bɛ se ka fɛn jumɛn kɛ sutura kɔnɔ min bɛ s'u ma hɛrɛ kɔnɔ min b'u nafa teliyala wasa an y'a ye k'a fɔ jeli di ɲɔgɔn tɛ o de y'a to an ka tɔndenw ye welewele labila an ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ye ani malidenw minnu b'a fɛ k'u jeli di an ka finitigiw ma o ka dɔn k'an b'u kɔ bi o ka dɔn k'an b'u kɔ sini kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ ko janfa de sirilen don Mali kun kan janfa min bɔra jamana kɔ kan an jamanadenw kana don o janfa kɔnɔ pour que an ka se ka janfa in tiɲɛ il faut que an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Politikitɔn PSDA ma ɲɛma tilala tun ka jamanadenw bɛɛ wele ka na kelenya mɔ an ka jɛ ka ŋaniyaw kɛ kelen ye faso lakanabaaw k'olu kɔkɔrɔma don. Jamanadenw bɛɛ lajɛlen an bɛna min f'u ye k'u ka nin waleya ɲɔgɔnna caya ka jelidi kɛ en même temps u ka sɔn an ka sigikafɔ kɛ ka bɛn kɛ foyi tɛ bɛn sɔrɔ parce que minnu bɔra jamana kɔ kan k'u b'an ka jamana labin n'an m'an janto n'an tora yɛrɛko la n'an ko fo a ka kɛ n ta ye bon a bɛ se ka kɛ jamana bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye fɛn min man d'an ye mais n'an ye ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn lamɛn ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mais ka sɔn ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka jamana an bɛ birifiniba kɛ jamana kunna jamana sanfɛ an b'o welewele de da jamanadenw ye minnu bɛ jamana kɔ kan ani minnu bɛ jamana kɔnɔ an kana sɔn jugu ka don an cɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani sɔrɔdasiw an k'u farinya mais u k'a dɔn minnu bɛ politiki maaw minnu bɛ société civile kɔnɔ minnu ye diinɛ ɲɛmaaw ye k'an sɔnna ka sigikafɔ kɛ ka ɲɔgɔn faamuya min bɛ dusu don olu fana la mais n'an yɛrɛ dama fara la
c'est-à-dire que olu mana kɛlɛ kɛ cogo cogo, c'est-à-dire que c'est comme quelque part toga jɛ de don an kana sɔn. PSDA n'o ye parti social démocrate africain a ka ni joli di sen fɛ joli mana 200 ɲɔgɔnna o de sera ka sɔrɔ n'o na kɛ dɛmɛ ye finitigilamaw ma jamana lakanabaw sanga ani waati. Falafinagun jatalaw ka ɲɔgɔn kunbɛba min ni a bolodalen do kani kalo in tile 30 ma kɔnɔ ka taa se janvier kalo nata tile 31 ma Bamakɔ yan ni o ye biennale photographique ye ni nin ye a tako 12nan ye a ɲɛbila baaraw bɛ sen na o kadara kɔnɔ an ka ɲininikɛla Amadou Kola Diallo ani a ka jatala Samba Traoré u y'u ka kuma galamani tɛngu a labɛnbaa dɔw la fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ kan an ka ɲɛmada o fɛ. Ka kɛ ni Soko ani Dongo kotigiso ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye Faransi jamana ma jatalaw ka kɛnɛ bɛ sigi anw fɛ yan nɔ Bamakɔ faaba kɔnɔ san o san nin y'a ta ko 25nan de ye bawo kɛnɛ in sigila kabini san 1994 ka bɔ o donna ka na bila dongo don nikɔrɔ de bɛ don ni ɲɔgɔn kunbɛba jatalaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na u ka se ka fale don o ka baaraw la ɲinanta bilala hukumi min kɔnɔ o de ye ka Seko ni Dongo don jata yɛrɛ baaraw kɔnɔna na. Ni farafina jatalaw de bina ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ wele les rencontres de Bamako o min ye biennale de la photographie africaine parce que biennale je crois que malien bɛɛ b'a dɔn biennale ye min ye hali n'u t'a kɔrɔ dɔn parce que a kɛra bamananmo yɛrɛ biennale parce que Mali bɛ biennale organisé a mɛnna mais ni biennale nin ye farafina bɛɛ de ka biennale ye o de kama anw ɲɛna a événement ka dɔgɔn a bonya la farafina bɛɛ bɛ na ani hali farafina minnu tɛ farafina olu bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la 100 o 100 donc ɲinanta y'a san 25nan de donc an bɛ fɛ ka ko kura dɔɔni fara kan. Bamakɔ ɲakumɛba a ka dɔgɔ la n'i b'a ɲɔgɔnna sɔrɔ farafina jamanaw kan zabu a kɛnɛ bɛ kɛ sababu ye miiriw hakilinaw ani kalanbulonw ka walankata Soko ani Dongo tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ wa farafinaden bɛɛ lajɛlen kafolen don o hukumu de kɔnɔna na cogoya min na ja ka se ka ta ni hakilina ɲumanw ye o min bɛ kɛ sababu ye ne ka farafina yɛrɛ Seko ni Dongo sankɔrɔta. Ne yɛrɛ nakun ye min ye ka na ka denmisɛnninw dege dans le cadre de la photo artistique et contemporaine parce que sisan n'i y'u dege photo ta la sisan ekɔlidenw olu ka dege la conservatoire ekɔlidenw olu ka dege photo ta la u k'a dɔn photo min ka ɲi min man ɲi an kan ka min kɛ an man ka min kɛ min bɛ taa art sira kan ani min tɛ taa art sira kan n'i ye olu dɔn i denmisɛnninama tôt ou tard a kɛra cogo cogo 2 ou 3 ans olu fana bɛ se k'u présenter internationalement ka Mali tɔgɔ labɔ. An bɛ fɛ bɛɛ de k'i nimisi wasa k'an dɛmɛ walasa a ka ɲa n'a ɲana a bɛ Mali sankɔrɔtan de parce que mɔgɔw bɛ bɔ fan bɛɛ ka na journalistes bɛ na commissaires bɛ na galeristes bɛ na u bɛna lajɛ baara min kɛra et puis nin fana ye occasion ye photographes ka dɔn parce que phototala minnu dɔnnen bɛ comme Malik Sidibe ou bien Seydou Keita diɲɛ bɛɛ fɛ olu donna Bamako de hali farafina mɔgɔ caman bɛ na yan de ye phototalaw bɛɛ bɛ dɔn minnu kɛra star baw ye comme Samuel Fosso du Cameroun i n'a fɔ Aïda Moulenge de l'Éthiopie n'u bɛɛ nana yan n'u ye anw bɛ min kɛ u bɛ taa ɲɔgɔnna fitinin fana kɛ u fɛ donc halisa k'a dɔn faut que Maliens k'a dɔn ko belebeleba de don. Ɲinanta bɛ ka kɛ hukumu minnu kɔnɔ ani yɔrɔ minnu na o de ye Musée national du Mali, Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ, Mémorial Modibo Keïta ani Musée du district de Bamako ani kalanso Conservatoire des arts et métiers multimédia Balafaseke Kouyaté kɔnɔna na ka na se Galerie Medina ma, Musée des femmes Musokunda ani Francis Diabala degedgeso Institut français du Mali. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min taara diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni o ɲɛsin bayɛlɛmali nasiraw ma farafina kɔnɔ ni o ye industrialisation ye a baaraw bɛ sen na o bolodalen do ka nin kalo in tile 28 ma kɔnɔ ka taa bila décembre kalo tile fɔlɔ la Parc des Expositions na Bamako a ɲɛmaya bɛ Mali jamanakuntigi bolo ni o ye président Ibrahim Boubacar Keïta ye o kadara kɔnɔ an ka ɲininikɛla Sadio Sidibe a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali u ye yaala kɛ faaba kɔnɔ Bamako ni ka taa maaw hakilina dɔn nin don in nafa kan fɛn min sɔrɔla o fana kɛnɛ kan an ka ɲɛmada o fɛ. Industrie nana ka maaw lafiya o de kama don dɔ tara a kama walasa ka kuma kan mɔgɔw ka dɔn industrie nafa ye min ye. Industrie ye usines ye minnu b'a to matière première transformeli ka bayɛlɛma ka kɛ produit ye o bɛ se ka kɛ cogo min na. Journée mondiale de l'industrialisation kɔni kɔrɔ ye k'a fɔ diɲɛ kɔnɔna la industrie nana diɲɛ kɔnɔ pour que ka se ka adamadenw lafiya
a ye baara di mɔgɔw ma donc o de kama peut-être que u y'a laɲini mondialement ka tile kelen ta pour que ka kuma kan pour que mɔgɔw k'a dɔn industrie nafa ye mun ye industrie bɛ se ka nafa mun se jamana ma a bɛ se ka mun se adamaden ma industrie kɔni ye usines de don mun bɛ matière première transformée ka bayɛlɛma ka kɛ produit bon industrie suguya ka ca bon ne bɛ domaine mun na o ye industrie alimentaire ye industrie alimentaire donc o de la an bɛ boisson gazeuse ni jus kɛ o ni ji bon industrie wɛrɛw fana bɛ yen minnu bɛ fɛn caman dilan mobiliw ta bɛ yen ordinateurs ta bɛ yen baarakɛminɛnw ta bɛ yen c'est à dire que ni industrie tɛ fɛn caman bɛ yen o tɛ se ka dilan bilen quoi industrie de bɛ an permettre an ka se ka nin bɛɛ kɛ. N'i ko ko industrialisation o bɛ fɛn caman jira i n'a fɔ ɲɛtaga n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana lataga ɲɛ. N'i ko industrialisation o bɛ fɛn caman de jira parce que dɔwɛrɛ tɛ ɲɛtaga de don mais ɲɛtaga min k'a dɔn a tun ma faamu fɔlɔfɔlɔ o de la a bɛ jamana taa ɲɛfɛ a bɛ denmisɛnninw occuper c'est pourquoi an y'an ɲɛsin nin baara in ma pour que ka jɔyɔrɔ dɔ jira an na faso in kɔnɔ pour que Mali yɛrɛ ka se ka kɛ jamana tɔw ye industrie la ou bien Mali ka se ka tɛmɛ jamana tɔw la industrie fo maliyɛnw yɛrɛ de ka sɔn la n'an sɔnna k'an ɲɛsin dugukolo ni an bɛ fɛn minnu sɛnɛ dugukolo la k'olu yɛlɛmali la a ka ca ala fɛ an ka ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛ bi n'i ye Mali jate minɛ bayɛlɛmali ko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye sabula a man ca an fɛ yan nɔ n'i ye coton walima nɔnɔ bi maa si tɛ ka ba don u la ka sabu kɛ bayɛlɛmali ko ye industrialisation nafa ka bon kosɛbɛ sabula a bɛ kɛ sababu ye ka baarantaɲɛ ani fantanya kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. An bɛ se ka industrialisation an bɛ se k'a wele bayɛlɛmali parce que bi n'i y'an ka baara jateminɛ gɛlɛya min b'an na kosɛbɛ o ye bayɛlɛmali parce que anw ye kɛra yɔrɔw ye dugu ye mun bɛ bɔli de kɛ donc anw bɛ se bɔli la mais n'a sera bayɛlɛmali yɔrɔ la mɔgɔ wɛrɛw de bɛna ta anw bara ka taa n'a ye jamana wɛrɛw de b'a ta anw bara ka taa bayɛlɛma k'a k'u sago ye i bɛ taa sɔrɔ fɛn mun n'anw yɛrɛ b'a bɔ mɔgɔw b'o ta ka t'o bayɛlɛma ka segin ka na anw bara a bɛ sɔn n'u y'an b'a d'olu ma kelen u bɛna feere an ma 20 misalila o ye kɔɔri an ɲɔgɔn kɔɔri sɛnɛna tɛ u y'o fɔ an ɲɛna k'a fɔ farafin jamana la an bɛ kɔɔri min sɛnɛ tɔw t'a sɛnɛ mais o kɔɔri kelen de bɛ kɛ an ka fini ninnu ye o de bɛ kɛ bazɛn kelen ninnu ye mais n'a bɔra yan n'an ko k'an b'a ta le fait que a bɛ taa olu ka jamana la ka tila ka na a bɛ sɔngɔba dɔ d'a kan n'an y'an ka siw ta n'an y'an ka hali nɔnɔw ta bi mɔgɔ si tɛ k'an kɛ ba don an yɛrɛ ka nɔnɔw la parce que ba bɛ k'a kɛ don min na an t'u si dɔn mais comme a ye ɲanani ka ɲi an b'a fɔ ko o de ka ɲi donc n'an sera ka ninnu bɛɛ industrialiser nin waati san fila laban in na an ye ɲɔgɔn faraka ɲɔgɔn kan ka bɛnbɛnkɛ kɛ wele da ni n ko anw k'an bɛ anw producteur relaw ma k'an bɛ anw nɔnɔ feerelaw ma k'an bɛ anw yɛrɛ bilali jɛkulu mɔgɔw ma walasa ka gouvernement lasɔn k'a fɔ u kɛ industrie nɔnɔ bayɛlɛma yɔrɔ dɔ dilan. hakilinajigila nin don in min ni a kɛrɛnkɛrɛnyala industrie baaraw kama a bɛ ɲɛnamaya san o san novembre kalo tile 20 diɲɛ fantan a 4 bɛɛ la ka se ka damakasi kɛ diɲɛ magobatigiw ye min b'a to ba bɛ se ka don industrialisation na cogo min na diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyala farafinna fantan a 4 bɛɛ la. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Kafunɛ Bacilika sɔrɔlenw don. Senegali jamana kɔnɔ fanga ɲinitɔ minnu ni fanga bi ɲɔgɔn kanfɔ olu ka wasaden kɔrɔ Seydina Fall ni a kamalen tɔgɔ ye Bugazeli a y'a ka lasagoni su fɔlɔ si kaso la a ka kaso la si su fɔlɔ daminɛna ka bɛn ni jumadon novembre kalo tile 22 ye a lasagoni mina to kiiritigila ka bolo kan sanni ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ a ka sɛgɛsɛgɛli baaraw la sigasigana mun talen do ka ɲɛsin a ma ka bɛn ni araba tɛmɛnin de ye wasaden Seydina Fall a welela bɔgɔ jeninen kan k'a bila garde à vue la siga kɛlen do a la k'a fɔ a nɔyera kurutu ko caman na i n'a fɔ komi fɛn kuntanw jagoli kɛrɛnkɛrɛnnenya la phobie dilan kiiritigɛlaw y'a jira k'a fɔ ko Seydina Fall ni a kamalenya tɔgɔ ye Bugazeli ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin sigana sugu de talen do ka ɲɛsin a ma k'a tɛ se ka to fiɲɛ na ten cogo la k'a labila i n'a fɔ komi fɛn ma kɛ sanni sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen ka kuncɛ o de kama u y'a minɛni k'a bila wo la jalakili wale 3 o de bere talen do k'a da wasaden kɔrɔ in kun Seydina Fall siga kɛlen do a la k'a fɔ a nɔyera yuruku la fɛn kuntan jagoli ani
ani phobie glan a ka soronali donbaga maître Elhaji Jufu ka fɔ la ko wele bilalen min filɛ ni ale ka client ma bɔgɔ jeninen ka nin ka daro ɲininga k'u nata u jɔ kiritigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ni ka u yɛrɛ dantigɛ o ka fɔ la ko n'a ka client in ka ɲɛfɔli sera ka kiritigilamɔgɔw kun minɛ ko fɛrɛ na kɛ k'a labila a ka taa ka so sanni kiri mako ka jɔn a la bari sabu ka da kan ko sariya yɛrɛ ka fɔ la ko ni maa kɔni minɛna tani sɛgɛsɛgɛli baaraw k'a yira k'a fɔ ko i nɔ yera o waleya la waleya min ni siga talen do ka ɲɛsi i ma ko a bɛ se k'a fɔ ko i dabajɛlen do fɔlɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan sɛgɛsɛgɛli kɔni baaraw ɲɛsinen do ka ɲɛsin sigana waleya ma Seydina Fali kunkan député kɔrɔ maa bɛ se k'a fɔ député kɔrɔ do bari sabu ka da kan politiki ko binakun yɛrɛ kan nin y'ale senbɔlen a ko la pewu bari sabu ka da kan ka bɛn ni tarata tɛmɛnen ye a wajibiyara k'a jɔyɔrɔ bila ka bɔ wasadenya la. Lagine Bissau jamana kono jamana ɲɛmaasigi kalataw makɔnɔnen do ka sanga ni juma tɛmɛnen ye yɛrɛmangutu baaraw kun cɛra bɛɛ lajɛlen sigilen do ka kari don de makɔnɔ novamburu kalo tile 25 jamana ɲɛmaasigi kalataw dɔgɔdalen do ka bɛn o de ma cɛbɔ 12 olu de kanbɔlen do walasa ka se ka fanga ɲini k'u sigi jamana ɲɛmaasigiyɔrɔ oktɔburu kalo tɛmɛnen hali n'o y'a sɔrɔ siga dɔw kun be jamana ɲɛmaasigi kalata baaraw kun kan ka sababu kɛ jamana yɛrɛ ka lahalaya ye nka jamana ɲɛmaasigi kalata kadara kɔnɔ yɛrɛmangutu baara minnu kɔni kun nun donna ka taa nun don na fɔ ka na bila a kuncɛ don na o bɛɛ lajɛlen kɛra basigi kɔnɔna na baasi fosi ma bɔ o ko la wa jamana ɲɛmaasigi kalata min yɛrɛ ni o dɔgɔdalen do ka bɛn ni kari don ye novamburu kalo tile 25 kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale ma ɲɛma ka fɔ la ko labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen do ka ban f'a bɛ hakilisigi di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'a daminɛ minɛnko la kalatalaw hakɛ tɔgɔ sɛbɛnw fɛɛrɛ minnu ka kan ka bila sen kan kalata in yɛrɛ kadara kɔnɔ baara labɛnnen do k'a tila cogo min na marabolo kunda fo ka taa se Guinée Bissau jamana kɔnɔdenw ma minnu talen do bisimila minɛ kɔ kan ko labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira walasa kalata in bɛ se ka kɛ kalata jɛlen jolen basigilen ye ka sɔrɔ maasi dengelen ma tɔɔrɔ o kɛra José Peredo Sabu ka fɔlen ye kalatala 170 olu de tɔgɔ sɛbɛnna wa olu de kan ka bɔ fana ka taa jamana ɲɛmaa sugandi marisi kalo tɛmɛnen o kalatala ma hakɛya kelenw olu de bɔra ka taa kalata walasa ka se ka wasadenw sugandi wasadensigi kalata baaraw senfɛ walasa ka se ka jamana ɲɛmaasigi kalata baara ninnu kɔlɔsi ko ɲuman na jamana kɔnɔ ani kɔ kan kalata ko kɔlɔsiba baara ɲɛdɔnna ŋana caman de welelen do jateminɛkɛlaw la minnu bɔra Guinée Bissau kɔnɔ ani a kɔ kan n'olu de bɛna kɛ jateminɛ karamɔgɔ ye observatɛrw minnu bɔra Guinée Bissau jamana kɔnɔ ani kɔ kan kana bɛn ni jamana ɲɛmaasigi kalata ye min dɔgɔdalen do ka bɛn kari don ma o observatɛrw la CEDEAO tɔgɔlama ye maa 70 ye observatɛr dɔw fana bɛ na farafina tɔnba Union africaine tɔgɔ la dɔw bɛ na nanzarala tɔnba Union européenne tɔgɔ la ka fara diɲɛ selege naani kulu caman wɛrɛw kan i n'a fɔ komi diɲɛ jamana minnu ni olu bɛ portugais kan fɔ olu ka tɔn tɔgɔ la observatɛrw nana ka fara États-Unis jamana fana ka cidenw kan walasa kalata in ka se ka kɛ kalata jolen jɛlen basigilen ye namara tɛna ye min kɔnɔ. Gabon jamana magistraw ka ɲɛmaya so Conseil supérieur de la magistrature o ye Gabon jamana procureur de la république wuli ka bɔ a ka caw la ka bɛn ni jumadon ye sɛgɛsɛgɛli baara min ni o sigilen do sen kan Gabon jamana kɔnɔ ko ka jɛ baara kadara kɔnɔna na walasa kojugukɛlaw tɛgɛ ka ta u ka balanw kɔnɔ dalacɛli tɛna ye min yɛrɛ la a kɛra ka sanga ni o baara de kadara ye an bɛ waati min na i n'a fɔ komi bi jamana procureur de la république ni o ye Olivier Nzaou ye a wulikun ka bɔ a jɔyɔrɔ la procureur de la république ya la a kun jɔnjɔn ma dɔn fɔlɔ nka danganiya kɔni kɛlen do fɛn min na o ye k'a fɔ ko ka jɛ baara min ni o sigilen do sen kan Gabon jamana kɔnɔ o baaraw kɔni bɛ ka taa tacogo ɲuman na Gabon jamana maa ɲɛma caman minnu bɛ forobacaw la ani kɛnyɛrɛyew o maa camanw de minɛnen do ni k'u lasagon kiri ka bolo kan sigasigana caman ɲɛsinen do minnu ma k'a fɔ u nɔyelen do yuruku ani dungo juguya la ka sanga ni procureur de la république ka ni minɛnin ko ye jamana fanga sinamatɔ maa ɲɛma dɔw y'a jira k'a fɔ ko procureur de la république ka wulili ka bɔ a jɔyɔrɔ la ani a weleli bɔgɔ jeninen kan ko sisan tɛ o kɛ waati ye baara bolodalen min yɛrɛ sigilen do sen kan sɛgɛsɛgɛli kadara kɔnɔna na walasa ka se ka kukajɛ kɛ jamana fanga sinamatɔn dɔw y'a jira k'a fɔ ko u sigalen do ni o baara taabolo ye ka da minɛliw kɛcogoya kan. Congo RDC jamana wulilen do ka jɔ a senkun fila kan
k'a kalaya bagi-bagi kabiri ni alamusadon ka bɛn ni jumadon novamburu kalo tile 22 ye jamana kɔnɔdenw bɔra ni ka jigin dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni lakanabaliya walankatali ye bɛɛ ni dugu kɔnɔ lakanabaliya min ni a fanga ka bon a bɛ san caman bɔ dugu kofɔlen in kɔnɔna na n'a kɛra sababu ye ka bɛn ni dugu kɔnɔdenw camanw de bali u hajiw la a tɛ kun maa la i k'i sen jɔ kɛnɛ ma k'i bɛ taa i mago ɲɛnabɔ hakiliw sigilen tɛ bɛɛ lajɛlen jaabi kun na ka sababu kɛ lakanabaliya walankatali ye kɛnɛyako binakun kan baara bolodalen min kun sigilen don sen kan ka ɲɛsin ebola banakisɛ kɛlɛliko ma o yɛrɛ baara jɔra ka sababu kɛ lakanabaliya ye walasa ka se ka lakanabaliya in waleya de kɔn bɛɛ ni dugudenw binna ka jigin dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka nisɔngoya jira kɛ ka bɛn ni dugu bɔlɔnfurancɛw bɛɛ lajɛlen siraw tigɛ nisɔngoya in jirala jiracogo caman na i n'a fɔ komi ka taa mɛnɛ sirabaw kan ani nisɔngoya jiracogo camanw. A ka ca ni kalo 10 ye bi Algérie jamana kɔnɔ juma o juma muɲugumaɲaga waleyaw bɛ sigi sen ka jamana kɔnɔdenw fɛ o lada lakilenna ka bɛn ni jumadon novamburu kalo tile 22 ye jamana kɔnɔdenw bɔra ni ka dugu minɛ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni jamana marako ye duguden camanw de farala ɲɔgɔn kan ni ka nin nisɔngoya jira in kɛ Alger dugu bɔlɔnfurancɛw de minɛna k'a fa tɛn buna adamadenw na i n'a fɔ komi ɲɔkisɛ tonnen kule tun bɛ ka kɛ ni laɲini camanw ye minnu kun kɛlen don u darɔgesew ye nisɔngoya jira in senfɛ ko jamana ɲɛmayaso min sigilen don u kunna Algérie jamana kɔnɔ ko ka wuli ka taa ka bɔ u da la jamana ɲɛmaasigi kalata min fana dɔgɔdalen don n'a ka kan ka dangɛnɛmaya dɔgɔkun 3 bi kɔfɛ u ka laɲini ye o kalata fana ka cɛ siga kɔni kelen don Algérie kalatako la ɲinan san mumɛ kɔnɔ nisɔngoya taamakɛla ninnu ka fɔ la k'u bɛ jamana de fɛ jamana min ni a ɲɛmaya bi segin jamana kɔnɔdenw ma muɲugumaɲaga in sigili ma dan Alger kɔnɔna ma dugu camanw bɛ yen nɔ ani kin wɛrɛw waleya ye ɲɔgɔn kelenw sigira yɔrɔ minnu na i n'a fɔ komi Oran, Constantine, Béjaïa, Tizi Ouzou ani Mostangamen fan o fan ni muɲugumaɲagaw sigira sen ka Algérie jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bari sabu ka da kan darɔgɔsɛ kelen de tun b'a bɛɛ lajɛlen da yɛlɛma ka se ka don jamana marako ani politigiko la. Liban jamana kɔnɔ ka bɛn ni jumadon novamburu kalo tile 22 ye Liban jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 76 ɲaɲali kɛnɛ sigira sen kan kɛnɛ in kɛra kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye yɛrɛma hɔrɔnya san kunbɛ ɲaɲali ɲɛnamayara ka bɛn ni waati fana ye waati minnu lahalaya ka gɛlɛn jamana in ma ni politigiko ɲagaminen don foroba baarakɛyɔrɔw sɔrɔko kɛrɛbɛ tɛ Liban jamana bi lombo lamba min na i n'a fɔ komi bi politigiko binakun kan ani sɔrɔko o kɛlen don ka kɛ sababu ye ka ɲuɲu caman de wuli ni ɲagaɲaga ye ni nisɔngoya taamaw ma se ka kɔtigɛ ni waati laban ninnu na nka san o san Liban jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san kunbɛ a ɲaɲali kɛnɛ bi sigi sen kan ni k'a ɲɛnɛmaya cogo ɲuman na ɲina ɲɛnajɛ min bɛ a sigi ko 76nan kofɔ kɛnɛbaw sigira sen kan Liban duguba la Beirut min senfɛ finitigilakaw ka defilew kɛra ɲɛnajɛ min senfɛ ni jamana kɔnɔdenw bɔra ka caya ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ k'a fa tɛn walasa ka se ka Liban jamana ka san 76nan yɛrɛma hɔrɔnya san kunbɛ ɲaɲali ɲɛnɛmaya dugudenw ye defilew fana kɛ ka bɛn ni sufɛla fana ye kɔnsɛri kɛnɛ dɔ sigira sen kan Liban duguba Beirutu camancɛ la min senfɛ jamana kɔnɔdenw caman bɔra ka n'u nisɔndiya. Farikolo ɲɛnajɛ binakun kan senatolanci nasiraw fɛ farafina denmisɛnnin minnu si ma san 23 sɔrɔ olu ka senatolanciba kuncɛli baaraw kɛra ni Egypte ye sebaya sɔrɔ Côte d'Ivoire kan ni 1 ani 2 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana fana tun sen bɛ nin tulo in na ni ale y'a jɔ kabi wagati jan tɛmɛnenw na fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ kan Isuf Kulubali bolo an ka ɲɛmada o fɛ. بعد أن تمت عملية خطف إحدى تذاكر طوكيو بدأ التفكير جديا في عملية مصر jamana do yoka lada lakle korobare jamana do nka bawo kuma o kuma ni ton flaw nyonyo soro barabla dunantu keneka adabeja Misra jamana de la wajina tabola o dakalo nefe kamino dunati damna ona Misra jamana do nye dulantunu korobare jamana do na o de senfe o bana na gale ka choludo o ka kafema Karim Ileragi fe dunanti sanga bisaba an woloflana watula في اختراق دفاعات الفيلة مقدما كرة الهدف الأول لكريم العراقي الذي فجر بركانا في المدرجات المصرية. kabine ni cholo dona korwa jamana donku ore ma do obo kunda fanfanka dunanti to bela jene frekela obulo kela ni kadangulo seglafien bobo ko deka dunanti ta ko flana Misra jamana do bo son halisa obe digli ke chwa bela jedeka wala saka laje ko be cholo flana do
nga o joli filanan tɛna ɲɛ sɔrɔ o bɛ to wulikajɔ la Côte d'Ivoire jamana dɔw bɛ tatɛgɛ ma ta ni k'o sɛgɛrɛ Zabu Dumuya Abubakar Junior wa min donna Cheikh Timete nɔ la senadonati in sen fɛ ale bɛ taa culu jibɔ ka kɛ filalibi ye 1-1. باغته أبو بكار دومبيا بهدف أجل الفرحة المصرية التي بدأتها الجماهير مؤقتا بأخذه الموقعة إلى وقت إضافي. sanga duuru mɔnɛ bɔ b'a fɔ waati min na k'a bɛ kun cɛ Misira jamana dɔw bɛ taa culu dafa 2 la wa donna bɛ bila o yɛrɛ de kan 2-1 ka taa Misira jamana kanu na. رمضان صبحي حين اقتنص هدف تتويج مصر باللقب. الرسالة التي بعثها أولمبي مصر للجميع. yo tulonga labɛn o y'a jɔnjɔn ta ni ye laada de lakilelen ye Côte d'Ivoire jamana kan bawo aw hakili b'a la Kani Junior min kɛra san 1991 2003 ani kɔrɔbalenw ka senandolanci barabila dolan san 2006 Misira y'o jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen de ta Côte d'Ivoire jamana ɲɛkɔrɔ dolanci laban min kɛra san 2011 na ni tulonga sofaya kelen in da la Misira jamana tun y'o kun cɛ jɔyɔrɔ 3nan na nka ɲina a kelen filɛ nin ka jɔnjɔn in ta a bɛ fɔ maa min kɔ ŋanaya la o de ye Nizeriya jamana ye hakililajigila Mali jamana tun bɛ kɛnɛ kan nka anw tala cogoya min kɛnɛ kan an sigila an tɛgɛlankolon o cogoya kelen na bawo an ka senandolan tako 3 galew la Mali ye culu 4 susa ka bɔ ka culu kɔnɔna na wa dɛsɛla ni ka wali culu yara. Ball clipped in into an excellent area and it's the opening goal of the tournament and it comes for the hosts. A terrific header from Mustafa Mohamed to Egypt, but without end product. Can they find it now? Oh, it's a fantastic near post header. Winning the bronze ball, and now a great chance. Oh, it's off the post. Ore fana be dansigi bi bamananga kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni ntuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalo la a k'an bɛn waati wɛrɛ natɔ.